Bismillah, our émission Manika, no star show kenai. Mi bɛ lase aw denmuso ni aw balimamuso ka Mali kunnafoni TV sanfɛ. Bi mɔgɔ min bɛ an bolo ale tɛ mɔgɔ dogolen ye. N'o ye Lebo Star ye. Lebo. Oui. Ça va? Oui, ça va. Ko kaɲi. Ouais, donne. D'accord. Dina? Oui. Ça va? Ça va. Ok, an ka invité filɛ nin n'o Lebo Star ye. Lebo, ça va. Oui, ça va, Dina. Ok. Donne. D'accord. Lebo. Oui. Sɔni an ka don kumaw kɔnɔ ka question di ma, an bɛ fɛ ka dɔn Lebo yɛrɛ ye jɔn ye? Bon, moi je m'appelle Mamadou Sila. Né Sonigeri. Mais côté artistique, on veut Lebo Star. D'accord. Ok, mi di Dina ma ba question posée ku awe nyala. Ok, d'accord, Lebo. Oui. Ere donc li tatogodi. Bon, né donc il dadamne chugumna. Akera un jour en me grena me barula. Bon, tore tu me obe donc il da. Donc du coup, en sigilen tora ne balaga donc il da dron. Afin où no on ne se ka fin barege parce que voit kada est trop quand on ta studio là et puis à ben en attentore quoi. Donc e ga donc la sur tentogodi. Oui. Mais il faut donc la we ba be donc da. Non, faté donc il da, empaté donc il da. Mais musique on m'a fait. Musique ba ofi. Ouais. Mais il a donc da la si sans watima. I parents ma fin sera là. Non, ka dimi ko ra ko na quoi. Non, ma fou boy moment do la où tu mets des fleurs moment na wakati re kuma do kuma ka kedron bana. Sinon à part ça fouille. Mais si ça va. Oui, ça va. Ok. Lebo. Oui. An bɛ fɛ ka dɔn i ka dɔnkili da kɔnɔna la. Album joli bɛ e bolo ou i ma album bɔ ou EP de b'i bolo? No bonye EP kelen bɔ. I ni mɔgɔw de jɛra ka a kɛ yan? Non, bon EP la n kelen na kɛ solo la. I kelen de y'a kɛ solo la? Featuring foyi t'a la. Featuring foyi t'a la. EP kɔfɛ de n ye featuring kelen kɛ. Après kɔfɛ n tilala ka kelen wɛrɛ kɛ. Sinon EP la n kelen n'a bɛɛ kɛ. D'accord. C'était 8 titres. 8 titres. D'accord. O 8 titres na. E bɛ se ka morceau kelen kun tigɛ anw ye a la? Oui, chap. D'accord, an ka taa. Depuis 5 heures an ma ɲɛna i ko jina. Masa Ala kelen de bɛ hinɛ. Ne dara ka mɔni kalama ne bɛ fɛ ko yɛlɛma. Ni dara fɛn min kama kana wa ni m'o kɛ. Ni fɛn min mi bɔgɔ la i tɛ taa ni m'o kɛ. Fabulous be tiɲɛ so an bɛ galon so aw dɔw baden. Depuis taara n teri ne ka ko ma yɛlɛma. Ne bɛ to ka n sigi n teri ne bɛ miiri la. Ne tun bɛ MDA tun tɛ kɛ tan. Tout le temps teri ne bɛ to ka miiri la. Studio la n teri ne bɛ to ka hami la. Mana miiri an ka kunu konu na. Kana ye bi ne bɛ kelen na. Tuma dɔ la n teri ɲɛ bɛ faji la. Lebo donna kungo la n tɛ bɔ ni sogo tɛ. Ne bɛ se n ka baara la o ye bon ni kɔrɔ tɛ. Depuis Fabulous taara fɔ n ye jɔn ye dɛmɛ kɛ. Masa Ala ne bɛ deli n k'i ka dɛmɛ kɛ. Lebo. I ka nin dɔnkili. Ouais. Fabulous. Ouais. I y'a da Fabulous mun na ne kun don? Bon, Fabulous tun ye n ka manager de. Bon, n ka fɛn bɛɛ de tun b'ale bolo. Featuring ko ninnu, studio ko ninnu. Ne yɛrɛ tun tɛ olu si sigi sen kan wa ale de tun b'a bɛɛ organiser. Donc a bɛ ne wele. Bon, don nin bɛ i bɛ taa nin na a bɛ tantɔ. Bon, a nana mariage kɛ. Bon, mariage kɔfɛ a banna. Bon, o y'a sɔrɔ an ka projet dɔw bɛ studio la. Clip ko dɔw bɛ sen na. Bon, mouvement bɛɛ jɔra o wagati de quoi. Bon, après kɔfɛ mɔgɔw tilala ka encourager. Donc du coup n sɔrɔla ka segin tuguni. A kun man kɛnɛ dɛ? Non, foyi tun t'a la. A ye mariage yɛrɛ bɛɛ participer. Kɔɲɔso yɛrɛ la bon Ala y'a ka kalifa minɛ a la dɔrɔn. A bɛ i n'a fɔ Fabulous ka banni a dira i kan kosɛbɛ dɛ. Trop parce que ale de tun ye ne ka fɛn bɛɛ ye quoi. Ale kelen dɔrɔn de b'i dɛmɛ. Non bon team bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ dɛmɛ kɛ trop mais ale ka charge fanga kun ka bon trop quoi. Parce que ale de tun bɛ fɛn bɛɛ ɲini plateau prestation ale de tun b'a démarche bɛɛ kɛ quoi. Non ça fait mal o ka jugu. Ouais. Lebo. Ka hinɛ. Ouais. I ka faamu ko ku u famana k'i ye i tɛ ka shooting photo da. Effectivement. I tɛ ka clip kɛ. Ouais. I kun tɛ ka son bɔ. O bɛɛ degun nana cogo di? Bon o bɛɛ nana Fabulous ka ko in de kɔnɔ quoi. Parce que depuis Fabulous ka ko kɛra bon n tun découragera dɔɔni mais n ka jɔw ye courage donna trop tel que Zulu a ka can trop quoi.
a bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛɛ se ka fɔ ni ko bɛ kuma bɛ dɔ fɔ ka dɔ to quoi mɔgɔ ka ca turu a bɛ i faamu m'a ye mɔgɔ se k'i dɛmɛbaga bɛɛ fɔ d'accord e ka dɔnkilida in daminɛ ni sisan cɛ a bɛ san joli de bɔ bon à peu près a bɛ sɔn ka 5 ans bɔ 5 ans oui o 5 ans ni sisan cɛ i ye nafa caman sɔrɔ a wa n ye caman sɔrɔ parce que n ka show fɔlɔ n ka concert fɔlɔ la Dina yɛrɛ tun bɛ yen nɔ oui j'étais présent bon an ye fɛn camanba sɔrɔ a la après an tilala ka mix-up kɛ ka tournage baw kɛ ka tila tuguni ka show wɛrɛw kɛ o kɔfɛ i m'a ye ok d'accord Baningo in dɔrɔn de tun y'an bila retard la quoi mais sisan a b'a fɔ fanu ɲɛna ko ne y'a nalen ok ouais parce que le 14 tɛmɛnen n ye clip dɔ bila donc u ka tɔgɔ ta u k'o lamɛn nin y'a daminɛ na a tɛ jɔ tuguni quoi a kana jɔ tuguni ani mɔgɔ ye jɔ an ka sira kan an bɛ taa n'o ye Lebo ouais an b'a dɔn k'i ni Digjo bɛ collaboration na oui mais an y'a mɛn ko Digjo ye EP dɔw kɛ a Yirimajɔ Général Père kilancɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan effectivement mais bɛɛ tun b'a la mais e Lebo tun t'a la munna Ouais. pourquoi pas e ma don Digjo ka EP la Digjo in kɔrɔkɛ ye trop ka foli b'a ye bon EP ko in na Digjo ye fɛn ci ne ma a ye instrument ci a kɛra un jour n sigilen don a ye instrument ci ne ma ko ne ka n connecté k'a ye fɛn dɔ ci ne ma donc du coup ne ye n connecté ne ye instrument lamɛn a ko ko a bɛ tan tɔ donc idée ye nin de ye a bɛ tan donc ne ye baara kɛ ten tɔ bon mais don min na an kan ka taga ka répétition kɛ o don ne y'a wele a ko ka Buguni bon après ko n'a nana k'a bɛ kuma ne fɛ bon a ma kuma ne fɛ retour la vu que ale de ta ye projet donc n'a ko n'a seginna k'a bɛ kuma ne fɛ ne b'ale de kɔnɔ mais ne ka texte kɔni bɛ n bolo déjà ka ban bon a nana a ma kuma après ne ɲɛ bɛ min na projet bila la mais a ma se ka explication foyi d'e ma o moment kɔnɔna la non bon a ma explication di ne ma bon ne yɛrɛ fɛnɛ m'a ɲininka tuguni mais o kɔfɛ an ye projet wɛrɛw kɛ ani ne yɛrɛ ye projet kelen kɛ o kɔfɛ a ye dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ an ye dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ mais dɔn in ne kɔni b'a ɲininka a ma fɛn fɔ ne ye oui mais aw ka vidéo dɔ bɛ e ni Digjo ni Makas c'est pas Makas oui ne y'aw ye studio kɔnɔ aw tun bɛ fɛ ka featuring de kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien i taara studio la ka taa sɔrɔ o bɛ yen non bon ne taara studio la bon studio b'ale yɛrɛ de bolo tout récemment o Digjo yɛrɛ de ka studio ye bon Fabulous ka projet in o don ne tun bɛna t'o de kɛ bon an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ale ni ne ni Makas donc an ye projet kɛ mais après kɔfɛ ne n'ale yɛrɛ ye projet wɛrɛ kɛ mais a y'a projet min kɛ a bɛ yan donc an ye projet min kɛ a bɛ yen nɔ mɔgɔw b'a i ka fanu b'a dɔn ouais mɔgɔw b'a dɔn a bilala a ma mɛn kosɛbɛ ouais d'accord Lebo oui e ka dɔnkilida ni sisan cɛ i ye tɔɔrɔya ni kɔlɔlɔ jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔ a ka ca dɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ fɛn kuma dɔ la a tɔɔrɔ ka bon n'a yɛrɛ yɛrɛ parce que ni yɛrɛ sɔrɔlen fo ni wari sɔrɔ mais ko in na a tɔɔrɔ ka bon trop tel que showbizmaniw bɛ ko dɔw kɛ artistes la i b'a ye des fois i bɛ taga yɔrɔ dɔw la i bɛ dɔw ye plateau dɔw la ou bien i bɛ dɔw ye scène ba dɔw kan u tɛ se n'i ye dɔnkilida la mais relation donc ko in bɛɛ y'o de ye o de la a sɛgɛn fanga ka bon trop sinon n y'a sɔn bɔ oui donc mais sisan depuis o wagati kana sisan na Fabulous tanyani kɔfɛ e ma halisa mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ jɔnjɔn mun bɛ showbiz dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka se ka relation baw sɔrɔ k'i bila jama la i bɛ se ka dɔn yɔrɔ min na kosɛbɛ non bon m'o sɔrɔ kosɛbɛ mais contact dɔw bɛ n bolo quoi bon olu kɔni événement foyi tɛ kɛ u bɛ n wele événement na n bɛ prestation sɔrɔ mais ni Fabulous tun bɛ cogo min na donc manager ko position fɛn bon olu de tɛ yen fɔlɔ an m'olu sigi sen kan fɔlɔ d'accord mais ni an ka rappeurs ka concert bɛ kɛ palais ni cinquantenaire ninnu na oui est ce que e delila ka participer a dɔw la toro kuma bɛɛ caman bon concert foyi à peu près concert foyi tɛ tɛmɛ ne kan ne bɛ jouer a bɛɛ la parce que i bɛ taa sɔrɔ ne ni artiste ninnu bɛɛ ka di d'accord Lebo oui i ka dɔnkili idée oui i b'a bɔ min parce que bɛɛ n'i ka dɔnkili idée bɔ yɔrɔ don dɔw bɛ se ka kɛ gɛrɛn na bon gɛrɛn ka di ne ye toro parce que ne bɛ fɛn caman sɔrɔ gɛrɛn na awɔ fɛn caman i n'a fɔ mun bon n'an bɛ baro la i b'a ye ne bɛ titiri dɔw sɔrɔ bon ni ne taara so kɔfɛ ne bɛ titiri la travail très généralement mais ne bɛ baara kɛ ni thème de toro
ni ne thème dɔ sɔrɔ san ne bɛ n focaliser o kan donc pour que n kana na bɔ gamme kɔnɔ ne bɛ thème suit fo ka ban musique ka nɔgɔn trop a bɛ n'a fɔ rédaction de ayi sisan n'i y'a kɛ a ka nɔgɔn e de ma a ka nɔgɔn e ma sinon a ka nɔgɔn e de ma ah bon ne bolo a ka nɔgɔn trop parce que i b'i sigi i bɛ rédaction la sisan introduction développement conclusion musique bɛ ten de a ma gɛlɛn o i b'i sigi dɔrɔn i bɛ thème dɔ ta i bɛ focaliser o kan dɔrɔn i b'i ka tata sɔrɔ mais n'i bɔra gamme kɔnɔ i b'a ye musique bɛ bila contre-temps na. Lebo oui à part musique i bɛ baara wɛrɛ kɛ musique jukɔrɔ oui i n'a fɔ bon ne ye transitaire de ye transitaire awɔ ne bɛ ka stage kɛ bureau de transit la mais ayi a tɛ ka degun don dɔnkili ni transitaire a tɛ fɛn k'a la non foyi parce que o journée de n'i bɔra i bɛ bɔ sɔgɔma 7h 8h b'i sɔrɔ yen tuma dɔ la des fois i bɛ segin 14h tuma dɔ la 16h donc temps b'i bolo quoi i bɛ se k'ale reposer sufɛ i bɛ tɛmɛ n'i ka ko ye. mais wari bɛ ka sɔrɔ ah stagiaire kɔni mais o kɔni b'a fɔ stagiaire tɛ olu bɛ sɔn de dɛ mais u mana sɔn togo togo i bɛ dɔ sɔrɔ bon a ma nɔgɔn dɛ e yɛrɛ bɛ Mali ko dɔn essence ko ninnu nka ma nɔgɔn a ma nɔgɔn mais Lebo an b'i ka clip ninnu on dirait clip joli yɛrɛ b'i bolo bon clip 3 clip 3 oui mais i ka clip 3 na an b'a ye américain film ni américain style de ka di e m'a ye essayer a clip 3 na ka se k'i ka culture valoriser i n'a fɔ tel que fini ninnu bɔgɔlan ninnu ni bolo samara ninnu i ka clip 3 na t'a la i ka fanu b'a demander kuma caman bi non bon a wagati bɛ na a bɛ dépend musique qualité de la quoi son bɛ gamme mun kan ni son thème ye fɛn min ye donc n'i ko i bɛ image dɔ ta ka fini dɔ don o la a tɛ ɲɔgɔn marqué quoi donc tu es obligé ka taga musique gamme na toujours i kana na clip ni fɛn kana ɲɔgɔn cɛ quoi donc fini ni musique thème de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye voilà fini ni musique fɛnɛ thème ne b'o de jateminɛ trop parce que ne ye musique charme bɔ ne b'a lajɛ ne bɛna tournage kɛ sisan est ce que fini sugu jumɛn de ka ɲi na a bɛ ten tɔ de donc i bɛ calcul de bɔ sinon bɔgɔlan ninnu fɛn ninnu olu bɛ n ka programme na a wagati bɛ na a tɛ mɛn yɛrɛ an bɛ ka makɔnɔ non an bɛna kɛ non an fɛnɛ bɛna culture valoriser trop donc Lebo oui i ka dɔnkilida kɔnɔ parce que fɛn mana kɛ togo togo gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la e ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ bon ne ye nɔgɔya fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔ ani Ramsès ninnu voyagera ɲɔgɔn fɛ ka taga Selenge festival la bon o kɔfɛ n ye relation camanba de sɔrɔ o la bon o yɛrɛ kɛra an ka cachet fɔlɔ ye bon olu la an ye 240 ninnu sɔrɔ ka tɛmɛ donc parce que UNICEF mɔgɔw ka projet de tun don donc olu financera la trop donc an ye dɔ sɔrɔ an nana so bon wagati de an y'a dɔn sa ko nafaba b'a la an bɛ se ka fɛn caman kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan donc depuis o bɔra la i ma se ka taa festival dɔ wɛrɛ la bilen bon n taara festival dɔw la mais a fɛn ninnu application ninnu de fanga ma bon trop parce que wariba b'a tɛ olu la mais ni grand pion ninnu voyagera i bɛ wari sɔrɔ bon Lebo n'i y'a ta o fana fɛ i bɛna taa fili la dɔɔnin dɛ bɛɛ dɔn rappeur filɛ nin ye wari bɛ fɛn min na wari t'a la a essayer i ka don wo dɔ kɔnɔ quoi on sait jamais quoi o fɛnɛ b'a la trop n'i taara sira fitinin fana fɛ wari t'a la relation ka bon ni wari ye quoi ouais effectivement o fɛnɛ b'a la voilà mais Mali la nɔ n'i bɛ fɛ ka wari caman sɔrɔ f'i yɛrɛ ka show de kɛ f'i k'i yɛrɛ propre show de kɛ sinon école ninnu JC ninnu i b'olu kasi ni minɛ olu tɛ tɛmɛ foyi kan olu ye sansi wari ni fɛn ninnu ye 850 000 ninnu nafa t'o la bon nafa b'a la a ka manière la mais i b'a sɔrɔ dɔrɔn a bɛ don fɛn dɔ la a bɛ ten a ka teli quoi a bɛna don i bolo ka sɔrɔ problème bɛ yen a bɛ se ka kɛ a bɛna ka sɔrɔ projet wɛrɛw bɛ yen i bɛ fɛ ka projet dɔw kɛ a bɛna dɔrɔn i b'a don o la i b'a ye i yɛrɛ bɛna jumɛn de dun sisan i da la kabi i ka showcasing tɛmɛna mun kɛra 5 sur 5 bɛ bon o kɔfɛ n ye 2 kɛ e ye 2 kɛ n ye show 2 kɛ ben fo sisan i ma se ka foyi dɔ wɛrɛ non bon n ma show kɛ fɔlɔ parce que kow ɲagamina a wagati mais selidennin kɔni ou bien seliba cogo mɔgɔw b'u pɛrɛn ko dɔ bɛ kɛ ko dɔ bɛ sira la ko dɔ bɛ sira la ko fanu b'u pɛrɛn wa fanu b'u pɛrɛn parce que dernier moment na n bɛna projet fɛn fɛn kɛ n bɛna bɛn n'a clip de d'u ma
ɲɛnafinko kuma t'a la bilen wa. Ah non tɛ i ka fɔɔnu kungo k'i tunna dɛ. Non ma tunu n bɛna le. I tunna i kunkolo yɛrɛ kun tɛ ka ye bilen dɔw yɛrɛ ko i n'a fɔ Lebo dɛsɛra dɔnkilida de la wa. Lebo bannen don dɔnkilida de ma wa. Non a ma dɛsɛ dépression dɔrɔn de kun don minnu kun tɛ n ka actualité kalama olu de b'a fɔ quoi. I m'a ye mais a fɛnɛ b'a la quoi jakusa do parce que artiste n'i famana mɔgɔ b'a fɔ i tununa o jakusa de mais tout compte fait kɔni u k'u bila paix la an bɛna le ko i ma ban ala ma daminɛ. D'accord. I ko i ye dɔnkili kura dɔ bila i ka YouTube kan nin wagati. Le 14 février. Ah. D'accord. Dɔnkili titre ye jumɛn ye? An ka vie. An ka vie. Ouais. D'accord. I bɛ se ka fitini da. Sharp sharp. Ayi Lebo ko sharp sharp a bɛɛ de sharp sharp ye. OK an ka taa. OK. Mbora mi ntara mi bolongona mega nyagami ai ante balansi go tegashi baby zer bega siro nyagami ni be anga vide sibi bega mi deri bega mi gonu megu kri folantu me joro kanga bibani biame bolongona mega pagage na unyagara ametoga sirike Wolfe gere gana iga shigu fle baby gana go ubega femi fie fo segi iga na igi chwer jigi iga yele male nunu kena shuina nete gese mai nega manu nyima premier sigi deuxième shuru shisha wili kuma bana Lebo nana rapu tigi nana nunu benga tini pe ubega kumante gulame oh no. Wow. Sango ni an tell America de. Donc, ko twerke quoi. Ya ko me ko twerke. Ah. Non, baby zere ga ngi twerke de. Kumaro lo fene ba jaw. Oh baby zere jume comme ne gawa baby zere. Voilà. Ego yore explication da on mata parce que amba an me Lebo da kono me. Ega explication da wala sa. Parce que on fait ya be mo imbede a. Bo twerke pare dansi drone. Non, baby zere jume. Hein? Bogotigini. Baby zere na fo go. Goni ga. Voilà, goni aga to ka malenge aga jinga yele aga twerke. Mais nyaro clip ngondo chama bala. A chama bare bala. Aywa. Kabawote. Ola o mo ga tata parce que am fega nan ko gurare quoi. Aywa. Mo bané no munuma parce que mo we no ba américain laje. Mais we strang américain nga vapsige. Ima bo sanga idée uri. Amna imposer nouri. Lebo imposer nouri. Ouais. Uti banga kere. Chama te complexe de. Oui, sera kasuya. Voilà. Jardin be ta sonu ya ke o sera ku visage bébé ga partout quoi. Chama te o sera ali. Non, chama fene be complexe. Voilà. Be an on am fait afficher nouri quoi. OK. Jaguya kolo kan fasa. Mais on ma bogoti ni mun bi chorke a yoro no ko chorke. Warti ga duma ko fe bi kla ga yebu photo glone je femme o bi ga nenni. I know. Aywa, angata. Bo bala. Ulu fene bala. Tu te bala accident de travail fene bi. Na meta mi se Lebo. Lebo. E ga dong la konana. E mo soro mo mo wi deme. Wa ye mo soro. Parce que jenatika ku. Fi deme ba soro. Mo chaman bare ndeme. Teli grand frère ou be non, grand frère jate ou be. Bon mo wero fene bi à côté ulu ben deme trop. Do ere bu tage dugula mais uta fo quoi. Parce que Manu est fene ou affiché mais au lieu de c'est que doula. D'accord, mais côté financièrement il y a clip ou non ani ka studio la taga a dépenser ira de ba ke wa de me ba ko bulu ka ke non ne retage parce que nega team flene nega team yere bi charge au bela moment do be sa nega team mene ni nga le bo projet du meri bolo ni bi fa ngake iba u yere nan wari am projet ke na juro fene bi no clip gon fen na lu yere de bu jona be we ngule boy gan projet nyana turu ma clipé o no côté ngoni na nsengene to la turu donc abina fola ma gela fo sura no ga doro non bon ma gela ba so bonye gela am soro dron o kera Fabrice ga banini mais o ga jugu bara nyon sa voilà bon o re kun gérant a turu nyemi à peu près 6 mois ante donc là mais ça va et ça va alhamdulillah Allah inal Lebo mina an ko be ga se a che Ramadan ok et il faut qu'il y ait featuring doke awa featuring doke d'accord na mena émission da trouver a featuring fine ok pour le projet du monde bi pour no wakati no la no bo projet me bolo sans focaliser no projet do me fait ka EP do reke donc EP na ka bena clip di quoi
mɔgɔw ma k'an yɛrɛ identité yiriw la quoi ni ne jogo ye ne bɛ ne kɛ a bɛ tantôt ne y'an ka live ye quoi famna lebo komi an ka émission dira kuncɛ wagati ma se k'i ka numéro bila i ka fanu bɛ se k'i sɔrɔ a la wa i ka fanu bɛ se k'an sɔrɔ numéro min na 90 46 60 43 60 43 ok o ye manager ka numéro de non bon o ye n yɛrɛ ka numéro ye ayiwa a ye lebo ka numéro ta nin t'a la dɛ a bɛ se ka wele lebo ye ka di a banna parce que ayi non i bɛ taa sɔrɔ i b'i ka mais dɔw bɛ nɛni kɛ dɛ i bɛ numéro in ko dɔ ta dɔrɔn dɔw bi u bɛ se na ka i ba nɛni soit u bɛ i fa nɛni ba nɛni yɛrɛ de ka d'u ye soit 2h du matin 3h a b'a wolo o b'a sɔrɔ a bɛ dɔ la soit a bɛ se a bɛ kelen kan da de don an m'an ta de fɔ ka fara kan ou bien ne lebo awɔ sharp ayiwa lebo folikan laban jumɛn de b'i bolo k'a lase i kanubagaw ma minnu bɛ k'i filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan non bon n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ ye dante foli min na bon Karim Sefa ale fɛnɛ ale n dɛmɛ trop ale n'a ka mɔgɔw Shaka Sidibe Mams Emporio Chipi u ka can trop Momo Shogo bon dɛmɛbaga ka can quoi mais ni ko bɛ kuma an kana na ɲina dɔ kɔ a bɛ kɛ fili ye quoi maa ka papu u ka can trop quoi u bɛɛ y'u se kɛ trop ani yɛrɛ grand frère so bon bɛɛ y'i se kɛ mais n ka foli belebeleba bɛ n ka musokɔrɔba de parce que ale de ka ɲi trop n'ale tun tɛ an tun tɛ se yan nɔ quoi an yɛrɛ b'an banguma fo fa sigiyɔrɔ la ma i bonsoir an b'i fo voilà n'ale tun tɛ an tun tɛ se yan quoi parce que i b'a ye i bɛ don ko dɔw la juguya fanga ka bon mais ni bangebaa dɔw tɛ i bɛ to yen dɛ i m'a ye ni bangebaa dɔw tɛ maa caman bɛ bi dingɛ caman kɔnɔ a tɛ bɔ dɛ voilà d'accord Dina folikan laban jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo folikan laban min bɛ ne Dina bolo ne bɛ foli lase an kanubagaw n'an filɛlikɛ jamaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu sigilen don ka anw filɛ Mali kunnafoni TV sanfɛ Star Show kanubagaw donc k'a f'u ɲɛna ko bi kun ye an ka émission ye n'an ka rappeur baba n'ale tɔgɔ Lebo Star cɛ t'a kan dɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a sigilen na k'aw préparer ko k'a bila k'a bɛna baara kɛ ka yira aw la de donc bɛɛ k'i ka téléphone fa forfait la k'a dayɛlɛ k'a bila Lebo ɲɛ Lebo bɛna baara kɛ non 2025 an nakun don ka MC yɛrɛ de ɲɛ yɛlɛ non public bɛ yen ka ban an fɛ ka MC yɛrɛ de ɲɛ yɛlɛ fo ka MC yɛrɛ de k'an ka fani ayiwa Lebo kanubagaw aw ye kunnafoniya sɔrɔ Lebo ka ko la donc min tun b'a kun kan ani min tun b'a ka ko la a nana sigi a y'a bɛɛ fɔ an ye donc nin bɛ dansigili kɛ an ka bi émission na n'o lasera aw ma n'aw denmuso ye ani aw balimamuso ye Mali kunnafoni TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛɛ ka bɛn wagati wɛrɛ dɔgɔkun wɛrɛ samedi ni kɛnɛ kelen kan yan sɔnni an ka émission datugu an bɛna Lebo bila ni jigijɔ ye fitiri dɔ kɛ a ka dɔɔni fɔ an ye o la an ka sɔrɔ k'an ka émission bila o yɔrɔ la awɔ tiɲɛ don ne fu an ka fɛrɛ jow b'an kɔ ni jɔn ye Yesu ye an ka jow tɛ tolon dɔn a man t'a dɔn ko mun jama bɛɛ ko an bɛ se i bɛ taa fɔ an tɛ lamɛn i ka fanu bɛɛ b'an lamɛn wele Maliyɛn wɛsh walima kin wɛsh ne ko bɛɛ ye wɛsh ne ka wan bɛ ka mun fɛ ni kɛsh kɛsi ani kalash muru ani bese jeli bɛ bɔn ye fan bɛɛ oji mago bɛ nego la jo minnu bɛ balo la jeli de la mago tɛ pusi la bi minnu bɛ kɔw k'u bɛ na bin elka o ye n ka jo crazy darshush o bɛ n folo team sarboy o ye n ka so vɛrɛjo boss o ye nega. D'accord merci Lebo i ka invitation na a diyara an ye kojugu d'accord an b'an filɛlibagaw fo halisa an tɛ sɛgɛn mɔgɔ minnu foli la sɛgɛnbali ɲinɛbalo ni aw tɛ an tɛ kɛ foyi ye an mago bɛ sponsorw la halisa mɔgɔ minnu bɛ se ka na an k'u ka publicité k'u ye dɛmɛbagaw Lebo yɛrɛ ko k'a mago bɛ dɛmɛbagaw la halisa an mago bɛ dɛmɛbagaw la yɛrɛ dɛmɛbagaw ka na dɛ d'accord mɔgɔ min b'an ka réalisation na bi n'o ye Yaya Samakɛ an bɛ Yaya fo ne ni n balimamuso n'o ye Dina Diko ye aw denmuso yɛrɛ n'aw balimamuso n'o ye Miss Diko ye donc an b'a fɔ aw ma ko aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ la a dannen don